السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه المبين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتذكروا، فإن الله سبحانه وتعالى أثنى على الذين يتذكرون بآياته ويتعظون بما يرون وما يسمعون، فقال: إنما يتذكر أولو الألباب. وقال: وما يتذكر إلا من ينيب. وقال تعالى: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، والعياذ بالله. أنا الفكاة كوالد مالدو كعرب بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله،
وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أفضيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أبارك كاتم أول من دونك على بركة سلوا عليك نبرك بيتي سلوا علي على ميقو أكتاب بني منى وذكر كما ذكر صلى الله عليه وآله وسلم وذكر مسلمك وذكر واجلك وذكر حقيقك، فإن الذكرى تنفع المؤمنين جعلنا الله منهم. أقول قسمني واجلي وابن المؤمنون نفع أرد لك عن المؤمنين لك عن جيد لمن يعلم. أنا أقول لك ومن أقوالك حقيقك بعد قسمني أيميت أنا أما من نفع الكفر، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. على قسمني على الكفر وذلك حقيقك مقام بعد المؤمنين. يا ربي ألك تورنك عن النفع. أنا يوفى بالشريعة وقوية ألك كلبانيك وحده على كلمه لا شريك له فرقات على سرشي له الملك ما يأتي متى يأتي وله الحمد جل عليه وهو عليه على كل شيء قدير. أسيقظ أبشر يقرأ يقين الكلام صلى الله عليه وآله وسلم. الشريعة قرأ أكتشينا عملوني على كالجلو الله تعالى كتشير على يأكل كتبتار بالبيت أو يورو بنام تشيدول أدين يورو كلاهم مدوين ولمن على كلام تطفوه صلى الله عليه وآله وسلم. بلغ الرسالة الجيلة وأدى الأمانة أي دنا منافع دنا من دراك دوي تشير دنا أجر دفع ونصح الأمة أي مرضية يكون نجيا تشير بارا أي كاساتارا وجاهد في الله أجر في الكلام حق جهاده جهاد كتويل أياكنا بوي أياكنا مكاي أياكنا بشوي أياكنا على بكا نزل على الفيلم وسأيا شروط كتوينا كل عليه من أفتوينا واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إبابة الفرد من يوم النجمة أنت يمكن وليا
o ye min b'a fɔ nka walasa i ka waaju e yɛrɛ de b'o baara kɛ dɛ ka waaju ni waajulikan ye o tɛ waajulikɛla bolo dɛ o bɛɛ waajuli lamɛnna de bolo kuranɛ b'o sabati alakira ka kumaw b'o sabati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam adamaden ka kuma mɛn a mɛnnen kɔfɛ sa i bɛna kɛ di e yɛrɛ bɛna mun kɛ i kɛlen kɔ ka waajulikan mɛn i ye mun kɛ i ye ŋaniya jumɛn ta o y'i ka dawuru don selen sa e ka rôle de y'o ye waajulikɛla mana fɔlen kɔfɛ a bɛɛ dama ka kan min na o ye a bɛna kɛ di kumakan in bɛna a bila yɔrɔ jumɛn a kuma sera sa an ka ɲɔgɔn hakili jigin ni aya ninnu na dɛ tadhakkaru ay tashi ay waaju jango ni ala ka kuma ufle ka ala kira ka kuma ufle sallallahu alayhi wa sallam alay mughawtan mamunu yatadhakkaruna bi ayatihi بو يرتاش يعلك آيوي ويتعزون بها علك آيو بواجو نقوي من بيه أن من بيه بو يركون واجو بما يرون وما يسمعون بمين أنو بمين أنا ما دي واجو لا ينفلي إبالو لا ala ye waati min d'i ma i ɲɛ bɛ ko minnu na ani kuma minnu bɛ f'i ye ma tara wa ma tasma i bɛ min ye ani i bɛ min mɛn i bɛ tɔmɔni de k'o kɔnɔ i bɛ tɔmɔni de k'o kɔnɔ ne b'a ye kuma dɔw la kuranɛ bɛ na n'a usulubu ye k'a fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam hali kira ma fɛn minnu dɔw ye ala b'a ɲininka alam tara yali ima yeli kɛwa ka sɔrɔ o dɔw ma kɛ alakira yɛrɛ ɲɛna o kɔrɔ ye ko adamaden waajulan foyi tɛ a yɛrɛ ɲɛ bosolen ɲɛ bɛ min na a waajulan foyi tɛ i ka tɛmɛ o kan bi n'i ye ciden tɛmɛnenw n'i y'olu ka barow bɔ kisɔ dɔw tɛmɛna n'i y'o dɔw baro bɔ mɔgɔ bɛ kabakoya dɔw yɛrɛ b'a miiri lazim nin kɛra maa minnu ɲɛna olu kun man ka ban ala la cogo si la tiɲɛ tɛ wa kuma dɔw la kuranɛ bɛ kisa dɔw fɔ alakira ka hadisa bɛ na ni kuma dɔw ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e yɛrɛ sigilen b'a miiri a ninnu kɔni u kunna ka ko de n'o tɛ nin bɛ se ka kɛ maa ɲɛna cogo di k'i ti segin ala ma ka siran ala ɲɛ nka bi fɛn bɛ k'anw ɲɛna min ka jugu o ye siɲɛ 10 an yɛrɛ t'a dɔn ko ko kɛra wallahi waajulanw bɛ ala bolo diɲɛ kuma bɛɛ la fo ka taa se alqiyama sanga seli ma ala bɛ kabakow jira jɔnw na ala bɛ waajulanw jira jɔnw na ala bɛ fɛnw jira jɔnw na kuma bɛɛ min kan k'u segin ala ma nka ala ko di a ko wa ma yatadhakkar illa ulul albab ko maa tɛ waaju dɛ kabako mana bonya cogo o cogo waajuli mana kɛ k'a s'a dan la cogo o cogo ko maa si tɛ waaju ni o waajulikanw ni o waajulikow ni o kabakow ye fo jɔnniw fo hakilitigiw kodɔnnaw maa caman hakili la ko a bɛ kodɔn a tɛ foyi dɔn wa munafiqu kun hakili la k'u ka kegu de e ka taa kuranɛ filɛ bani afala yatadabbaruna alquran taa kuranɛ filɛ bani munafiqu kun hakili la k'olu de ka kegu u kun ka jate la muminiw de ye nalomaw ye a ma se nin bɛɛ la sa nin ko in bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma se nin bɛɛ la i b'i sago sɔrɔ i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ alijinɛ sɔrɔ aw bɛ k'a ko de dama tɛmɛ munafiqu kun y'a faamu ten de o de y'a to ko n'a kun fɔr'u ye
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء كنافروا أتى لمن يرى كما آمن الناس كمي مؤمنين يوم لمن يرى تكمنا قالوا أبوكا أنؤمن أون لمن ينبكوي إنغا أنؤمن يلا أمبي لمن يرى كما آمن السفهاء يكمي نلو ما لمن يرى تكمنا ننون تاي لمن يرى نلو ما يتا والله كرام كما ينبيكو ما منو بك على كوكو سبلا ما منو يشين عليكم ما منو يرجع على جاتكم ما منو انكار على جاتكم كما ندو ينكو منكي غندي كو تكودو ادي تكودو وما يتذكر الا اولو الالباب كما شتي واجو ناكا كويتاوي نا علمني كوي ني جيلت كيرل حالاوي ni alaka kaba ko jiratawi ko fo ma haklimaw okmani yaye kuma okma ko foite foi fare foite waju foite hakilla yelama sra iyara kun kade ama se limaniya ko kuma ma folo de ere de tema haklimay ite ko donay as-sa'idu man wa'idu bi ghayrihi jonguna ndide ni mami wajura ni mo ngane yabala ni yena ma flekata bi ko na kera ni hakila ko abena mo sigi alama ku waju na temena ni doma faranga ko ketaw ka foyti bwala illa man rahima Allah akoro masuru ere mi kam misali do fi halsa kuma do bi mana fo chugo do ta fam kuma dowla yakila ko ma do shnaka sa kaka ko ba ubolo dale to jie ko la ko bena anno fe tuba do walma anywana do waju olu bisinga ala tanute ko ni numa boy ko on déplacer so kasoro ni ngasa ya de kunganga ke ema wajuli afle kama munun shudo uni angunga kan ko jambulo da tawla unanga kan je kanuna unangunga kan sinieski barawla ngaw ko queen atkera srafede o masuka layni made nga ekembe ka ke ko bi batakin nambe di ema dangania do dimbe ema ka fo ko e tatiken nun tashi ngame ni yoron nunde mani amsali do damay wala say ka kuma fam nete ni je flebi ko bina on bena wati mema komunu ahdathu munu beke ke je kono bi abe wajulde ni mami na betashi mambaski ka hakili jagabo ka kuin ka dirasa ki hakili jagabo akokono ibe alaka bunyai ibe alaka sibaye ibe jonga lafui ibe jonga dese ibe dalaka danganyaka ko tikibe koina dajurube koina koimbe minza go yala wote adama dum nga ko haklima de bini mbemmiri de we alaka tanu ni kamfoloy mamunu be waju ni kuma kan foru we wajuli kan o be to mota soro ala ni wajuli wale ukera ko do be ke olu ye wajuli moye ama emin anywana ma emin zoro folo moda ato afora ko kafa bil maut wa'izo wasa wasara wajulay edungo do anyebo law akuraydi inyebe ni ngoy mina na afleka mo soroka ko eye ireski mbe kan nywana kono op makarita na soro chugodi karita kera chugodi karika jedya kunjera chugodi karika fama ya kunjera chugodi karika na politiki ya kunjera chugodi karika dawla ko kunjera chugodi e kaski ko wala jabani e ma se mamunu nga niveau la folo
ko labana ulu bolo cogo mina o ma e waju kasoro ere ka jetela ere na so do ka niveau ma ere e be so do ka hakema ka baliyere la ateto anga kilis gini nje ko ife e ma na folo soro cogo cogo to bu jamana na folo tigi do dale fle so kono cancer bula dollar milliard cha mambu ko konti kono afeta imbiso luta hakema iti hakliski e ma marake cogo cogo afrika marana se bush na dinge tama oluta so kono e ima dawla ke cogo cogo donc il dala ngana usara dina o do to fo min baro yere ka e ka dawla bisulu tama era don e mana dawla soro cogo cogo ka sanga ere ka jamana cogo yanima e a donc e tati nun dabo okma munun day yere labana cogo di jango e tani haklima bin delaje e min bingini je kono ni hakilla ko no soro la ko e tanyene mamunu yo soro ka si hakema ere damba la ko tati so hakema mai ni tara so e ka hakili daga bobani ni ma korofa mai ka gira ko dona dola na nyafi e be femini en fait malaya e manas o fei mana reçu e bolo chugo chugo atsiga ke munun ta shie ambe dambo la fuka tanza ndambo la kuma ndama nga sayala chugo mina e yan star bisika ke kuma foto obu jamana bannu star wa obisika ke yan fama bisika ke kuma to jamana bannu fama wa otike o kadaka chugo tekele o okuma lu munun ye ebe min la dege yini munun yo yere soro o ko labana ulu bolo cogodi alman wacce o fanga ke de ni je ngono ya parce que dokera anga frawna ko ni fennu madowla ango toy folo anga an yɛrɛ minnu ye an tile firawunaw olu ka ko labanna cogo min na ale ye faamaya kɛ ka adamaden fa ka juguya nka a ka ɲɛnamaya nana laban cogo di a tɛ sɔn a don si fo n'u ye dɔrɔgu pikiri k'a la o y'a ka ɲɛnamaya laban ye aka juya na ka ngani ya juya na ka wali jugu kira sawi alay nema do diada maduma waja'alna nawmakum subata ay sunat ke kabanya atisna irama abada kana toke je jugu laba yon churoi alaba na chugum na bebo don bu yere kala lafli be kuma do fofo sa alaba na chugum na bebo don na biyere mala say fa so bayira kumala sa bebita miri ki yere kala lafli kunnu ka alabatoi ka laje doro bi kadnina min gadna bi mboke o te ko dona wede ala ko mashite waju ni wajuli yetaw ni wajuli lametawi fo ma haklimaw kele aflana ala ko mashite waju fo ma min ba feka sigi alama wa ma yatadakkar illa man yunib ko mashite waju ni waju likay fo tubi ngani yabe mamira man ba feka sigi alama sigili ngani yatemina ko to waju koy o kon mina waju likay rola te abtati o bina juma kutubal lamete abtati o kon waju libo tlo de koroti parce que ale ta feka ta indabla pero nyara ma de ta feka ko dabla mumke ale lamen ke chugo ata lamena duskunye ale ta lameni soriye ale ta feka fendala
ale ka décision b'a bolo kaba o ye ne t'a dabila ma caman tɛ nin yɔrɔ jateminɛ a la wa ma yatadhakkar illa man yunib ko maa si tɛ waaju fo maa min bɛ segin a kɔrɔ ye di maa min b'a fɛ ka segin segili ŋaniya bɛ maa min na o tigi de bɛ waajuli lamɛn n'a dusukun ye parce que ale b'a fɛ a bɛ min mɛn a b'a fɛ ka baara kɛ n'o ye alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana ale b'a fɛ ka baara kɛ n'a ka a bɛ min lamɛn ye nka nin ka décision b'a bolo kaba ale kɔni sigi bɛ mɔgɔw fɛ ten dama n'a farikolo ye ne ma ala ye o de fɔ a mɔgɔw la a ko a mɔgɔ a ma façon i y'u waaju i m'u waaju k'a bɛɛ ka kan i b'a naloma dɔw kanbɛ ten aw b'a yɛrɛ sɛgɛn o ale yɛrɛ ka kuma de y'o ye aw b'a yɛrɛ sɛgɛn anw b'an da dabila wa mun ala y'o de fɔ a ko maa o maa t'a fɛ ka segin ala ma waajuli tɛ foyi ɲɛ o tigi ko maa si tɛ waaju ni waajulikanw ye maa si tɛ waaju ni ko yetaw ye ko minnu kan ka adamaden waaju k'i segin ala ma illa man yunib fo maa min bɛ segin ala ma o kɔrɔ ye maa min b'a fɛ ka segin ala ma o de y'a to kuma min na ala ye alakira yamaru sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sabi sura kɔnɔ a ye kira yamaru ko fadhakkir in nafa'ati dhikra ko hakili jigi kɛ waajuli kɛ tafsirukɛlaw ye nin fasari cogo di ko n'a bɛ nafa ɲɛ maa min na wa mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ni waajuli ye ani ka kumaw kɛrɛnkɛrɛn ni waajuli ye a bɛ nafa kɛ kuma min na o kɔrɔ ye i jigi ka ɲi maa min na maa min yɛrɛ dan b'a la ko a tɛ foyi ɲɛ nin ye t'i ci fɛ ka n'i ka waati tiɲɛ o tigi la o mɔgɔw bɛ yen waajuli tɛ foyi ɲɛ a ye foyi i mana kuma cogo o cogo hali a mɔgɔw bɛ yen ni i sigir'u ka kɛlɛ kuma kunna wali ni i sigir'u ka fɔ ka bɛɛ kuma kunna i bɛ kuranɛ ayaw fɔ ka alakira ka hadisaw fɔ ka wɔsi kuma fɛ n'i tilala i yɛrɛ hakili la kuma min na ko a bɛna fɔ ko ɔhɔn n sɔnna n sabalila i b'a kanbɛ bɔn e y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye nka o kɔrɔ ye di ale ka décision in b'a bolo o ye ne tɛ sɔn o dun o tɛ silamɛ cogo ye dɛ o tɛ mumini cogo ye mumini cogo ye jumɛn ye i bɛ sababu de ɲini nka nin de ye ne ka décision laban ye ne tɛ bɔ nin kan e dun y'a dɔn o ye ni dun ka labatoli de ye i tɛ tiɲɛ ɲini na fana kafiri façon dɔ lama bɛ ten silamɛ nafigi façon dɔ lama bɛ ten kabi waajuli ma kɛ ale ka kararu b'a bolo ale bɔra an mago bɛ nin ka kuma na wa an mago tɛ nin ka kuma na dɛ wa e bɛ fɛn o fɛn miiri ko k'an ka adamaden waaju a yɛrɛ sigilen b'a imaginer hali ni nin kɛra o kafiri dɔw y'a fɔ kuranɛ y'a baro Kurɛshi kana gɛlɛ dɔw tun b'a baro ko alakira mana na olu ma ni fɛn o fɛn olu tɛ sɔn olu ta tɛ dalilu ko ye dɛ ko a mana na ni fɛn o fɛn o de y'a to ala ko ahlul kitabi mɔgɔ dɔw bɛ yen ala ko i mana na ninnu ma ni fɛn o fɛn i mana dalilu d'u ma cogo o cogo a k'u tugu tɛ t'i nɔfɛ dɛ u mago bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ kɛ ka jira u la olu ka décision ye min ye anw tɛ sɔn wala waajuli tɛ nafa ɲɛ maa dɔw nka o min filɛ o ye yali o ye taamasiyɛn ɲuman ye wa kɛla ka d'a kan ala ye kuma in fɔ min kɛ a ko sayadhakkaru man yakhsha ahlul khashya a ko maa minnu n'u dusukun kolon bɛ ala ye n'i ye waajuli kɛ n'i ye muhamadu ye waajuli kɛ olu bɛ n'u yɛrɛ waaju o de f'i ye kuma daminɛ na waajuli mana fɔ hatta min al-anbiya'i war-rusul hali kira yɛrɛ min ye waajuli o tile waaju o don waajulikɛla ye ko hali ni kira ye waajuli kɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lamɛnnikɛla de bɛna a yɛrɛ waaju sisan ni alakira ka kuma ye kuma waajuli mana fɔ a ka se ka mago ɲɛ e ye o b'e yɛrɛ de bolo i bɛna kararu jumɛn ta i bɛna ikhtiyaru jumɛn kɛ i yɛrɛ ye ko maa minnu bɛ siran ala ɲɛ
قلوبنا ويركون واجوني ككمي ويتجنبها الأشقى كم ما كنانغو قلوبنا يرجع كبواجولي كينا مين يرى مجاي ni afarkului minga yoro majai ni adskui ma kunango kwante wajuli okay wada tu tamasho mande do ta afrika wajuli kaire lame kumashi okay halal lameni ya don yoro majai o nona ya flay do be wajuli kena kanga yoro ka jala ora yo hakli ta fe hakli na tenyon ve hakli ti udiskunti yoro ka jala do be ulu erede ma bombe wajuli kauna imana men yekuma do me ay nafa o tadi bala meyo ba do be san kalu tan fla ulu ka radio tibla wajuli kana uka telefon tibla wajuli kana uka ordinateur tibla wajuli kana wajuli kande ku ka carte foi kono o mo te foi la amro be wa islamay de wele wele amro be hal nu bina juma na bato foni juma jok masira parce que ata feka kutuba inabe amro be ale na kuma be juma na kutuba era donc kutuba sira dugo ma roma abana parce que ale ta feka wajuli kan inabe o kuma na wajuli kan koni o choina ويكون ويا تماشي جون جون دوي على يرب مكالا ويتجنبها الأشقى كو ما كنا نقول بيرو جناك بواجولي كانا و دودو يربي واجولي كان يرت دودو كنا فيو مفهما كما منا ما دو أنسكلي رجل إسلامي كلا دو بسيغان ناتي سكروبا دو كوندا تقولي بناتي كو أي كارسا كاسا واجولي كاسيتي يني كداما ده باين يقاكر أو كوباني كرام في قامنا تابلا رجل وكرا يساكر كمامنا واسر واجولي كان فويتو كدوكنا واجولي كاسيتي تدو ما شبلو أنا فوكا بولي كتا دودي يني كنا كنو كالا فوكا بولي كتا دودي كنو كالا ونيني مفرا بي كبكويا هل بي أمغوبي ye fen fen ciuma ni dine ko do be sungo suprimeti madowla ni jenyo nyuma do be be walma do be be muso nye shimbe ala ko ma doni walma do be be chede nye shimbe ala ko ma doni na fe min zoro na rebulu a nangani nchama la ala na ni lame de babo o titiri na fara ko ajul do dora be singa supprimer ka bo akunti tamashe nyumande de ala kan kishi ama ala kana ya muqawla ala ma din ni ba sama kana wajulima ni wajulil lame abin no bo ila we adama de ka kunan jatta man shi jonjon doy ya rabbi ala kan no ya amma aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كآية من كاللبا ألكو إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون إنما المؤمنون كي كادوا مؤمنين يريروا قلوا يجنوا الذين قويم غودي إذا ذكر الله الله تعالى كفرا وجلت قلوبهم وتسكن بكم
ودسكون بسرعة على ودسكون بمغايا ني على كفرة أي واجلت على كفرة دي واجلت كي أكلي جع على لا كي أكلي جع على كدونا كو مؤمني يريرو كو مغودي ني على كفرة وجلت قلوبهم ودسكون بي كم ودسكون بي يريره على يسرني كما على كانوا كما على بوجا كما بالله عليك ebo somi soro yere la ni ala ko fo kame ebo somi soro yere la ni wajuli fo kame ebo somi soro yere la ni qur'an kala ngame halno ya sori ba korodo nguma nganga mbesa ay min faraka wa idha tuliyat alayhim ayatuhu kuni alaka ayaw kalana amghawi ni mughannu ni mu'mini masnanu kuni alaka ayaw kalana wi zadatuhum imana qabu jidi liman yala ukurayd abdofaru kalliman yabaraka aslamu angana ko ingela me kabla yede ite doni foy me ko farika dondaka aslama ya marqawna alladhi kauna فنفل الدولة كلندو إما أن يكون حجة لك أو عليك وكما كين وككد اللوي إيه لاهرة ولا ككد اللوي كا أتكت يبلد إكلي قوكادو إما حجة لك أو عليك أككد اللوي إيه ولا ككد اللوي كا كوب مرة واجل الله مكان على كوكمو منفو على كعيو منكلا قاب الدفر نمغر نغلي من يك وعلى ربهم يتوكلون كم غودد ما من بو سمع أمنا بو سمع على لا وبو سمع على لا كذاك ما شسك على كم ما كأسلام من إبلو فلا كأكي إسبلا فيك سمع على لا كذاك إدم بام منشان كي توالي سرا جليكا أسلام يسرا من ما niyo mine o jama mancan wi a jama mancan ideme ba mancan asraka ki tashji'u ki encourager o ma mancan al-israka ke sira do ngoni niyo mine ay tama nyoka chade itiri ka chade ikanu nyoka chade ideme ba ka chade ibi fɛn o sira ka bɛɛ bɛ ko in tɔ nege du la ka taa fɛ ni ye diɲɛ den sira minɛ alhamdulilayi ko n'i ko diɲɛ an ka taa ni diɲɛ ye i teri bɛ caya i kanuɲɔgɔn bɛ caya i dɛmɛbaa bɛ caya ale sira bɛ ten nka n'i ye ala ko sira minɛ i sɛbɛ la أكو بجلا يقولوا دون ولم يترك قول الحق للمؤمن صديقا كشيك ما وما تريتو مؤمني كوي آيات تري فمباب بجيا كفرال وسنا سيبين موي بيسمع الله وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون منا نو يرد دلالة عندنا يراك كافو يعلى الصنع أم بكاندا سراكا كما أم بكيا منك على يامبلندلا أم بعلى كسراكا كم مبام بلسا كواندا نجي سما على لا كتمنو باراي أيوك ما فنا كونجي نتوكلي وعلى الله فليتوكل المتوكلون يا قوى على ربهم نمؤمنين ويسمع على دلا كدفرك على كبارك ويسمع على دلا كتبنوك على بتوي على تلاك تنكم آية طولا نيفه أكو الذين يقيمون الصلاة مغودد ما من بسلجو ومما رزقناهم ينفقون نعلى يغرسك منا وبنا فكاتك كبولا وبسلجو وبوكا نفلو جغابو وبنا فكاتك على جين نسروكا
أولئك ألكو غودة هم المؤمنون حقا كو أولود مؤمنون يتشير لا كذاك وكلمني أمدا كما بوانزاما وكلمني أني بارا بنيون في وكما كاني كوالي بنيون في على سورة لك أولودك الدين كونو دوفو بل كوكا درجة كرة من سره زمن لواتي دو إمام النسوجا ساءته أزمان واتي دو بنا أولوتي جايلة واتي جلهم بامبيني هل نلا جربي ورمي سرو ni عليه الشدي ni يدس الدمني ويدمني ني سيبنا بامبيني سكارة بامبيني قبر كونسكي بامبيني القيامة جودو فسلي بامبيني بدأ ما كان أقولا ما كفى ما يتيتلولا ما كان فلوتي يتيتلولا ما كان دنبا يتيتلولا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أما بوبنا منا على كرا دلك كريشيان سبا دونجلي ni kiri abla ba fo yali mo sel la dewa na ko ka bi seli la be ko ka wuli abi kirin kada o kira ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam afdalul khalq sayyidul mursalin imamul muttaqin ماشي على ما جوجد لمن ابو على يرو كتم على كرك صلى الله عليه واله وسلم كونغا حالي على كرا بفاتو كما منا جيدو سكي باكورا بي بولو شولا كا نيدا سالو ابي كاندو ان للموت لسكرات اكو جلا يوبه سيالا در غنيه ام بلا مفله كومونو بكيغا فو قران كونو كومونو بكيغا فو على كرك حديث ولا مغو بكيغا كون كومونو ابو كومي يبا فوكو اون تو assurer le do kabo uma ba fo konto dana ambe kabo ukuma fatasawwar nafsak ikiyera kunjatim ne ban ikiyera miri takhayal ekan nay hakli kono ikiyera planning kon nu nywana mina kono inyebe komununa baada ma de don robba ka dabali ba ka kasibba hatta ash-shakwa koy adama de bi si alamakum mina hali teki damakashi asuro kuma tikerila febe tikerila ibolo bori ka febela oda to alama kuma wala fo kuma min gofe wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ko abisi ga alama domina de ay sran odonye alay qur'ane kuma kandi datkuno meleke mana fui fo alkire min gofe o kerode واتقوا يوما أيسر الدنيا ترجعون فيه إلى الله قبل ما يفبن يسكي إلا الموت ما يفبن يسكي إلا الموت أم ببجين كوين الله كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة ولك جوين أبي بجين دينو في وكبين جين درا مو باكا كايني ما سيما دلك أسرو nga bara mo to décourager de wo Muhammad delika jin soro e ka do dira na miya soro ke soro le koro ho ne a soro nyana bora kainti ko non gote ko de ka shiku shi ni o do ada bi dadi jin najmen ya dadi jin najmen sigi jin najmen fara jin najmen ngone takatuta ababe sa kuto ayininna bebe sa ki to bolla jeno iti jien soro ni mi tugo do tiyere soro nama kuma info de ala de yafo alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir ko chayalini o de be ka aw sugula ababi chamande yini abayre sugula ni oye kanyina alako kanyina laharako fabitat le ayre la kaburu kono ziyara min fole fle boyen segibal do de wallahi alladhi la ilaha ghayruhu angilingile bebinat leka bode yani jeche do dola isigi ndeni domi ite boake kuma yere kalama bal ta'tihim baghta akoy mina chungade la nyebe ma tawtala chukomina ambeta beti ya rabbi alaka ta kun mandi ama nga am se dugawla de am se dugawla na am fen fumi do na anta be ke domina ni janaja kero la bedi bo fo na anta be ke doma kasura ni alabe yonfe oh ni ba fe ita kedo ka sori ni ala be yon fe de ini ala ka to yon fe de kadaka iti ta kedo ndon ab ko min ye dugawla nga eti gira ala la
abu kome kembe ki tayin kuma de janya kosobe imirila ne taala yere kuma invoti dew ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun kwa kana so aka safiyo fa ka sura islamai wa an yere de fa nga duwla kuna yere tabike domna amana tajana de ka ka sura ni alakadi op mana atuini ala jale ka to kadaka matani ngonna kuma don mata na kuma don de ala ka boda ka ay ala ka andloma ge ala ka anzomi ka conseil ala ka anwaju ka ko anga doni ana ala bi yon be domina ala ko ka anga don la so here bay mamunu be waju ni ala ka kuma kawi mamunu be waju nuka waju li yetawi mamunu be waju nuka femmetawi ya rabbi ala ka anfara wajama kuluka ala ka nge ma kikunyi ala ka nge ma haklimawi ala ka na fitne ni je ala ka na fitne anga dinana ala ka na nzoro ke je ala ka labangu mandi amma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.